aw minnu sɔgɔlen bɛ mi fa jabarani na ni wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye bi ye kari ye octobre kalo tile 27 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ aw bisimila bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye tatuguni min kɛ Bamanti walew la Tɔnbɔkutu ni Kidali marabolo la an bɛna an da don o la fo ka taga se an ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ni a tɔw ye General Jara min sɔrɔ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na aw bisimila i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka finitigilakaw ni wagati laban ninnu kɔnɔna la Tɔnbɔkutu ni Kidali marabolo la u ye tatugu an ka Bamanti wale tigilamɔgɔw la u ye ni maa ninnu u ye u minɛ ani u ka kɛlɛkɛminɛn caman nin kɛra waleya ye min diyara maliden bɛɛ lajɛlen wa min ye u ka ɲɛma état major général ye a ye a jira ko a bɛ an ka finitigilakaw fo u ka nin cɛsiri wale in na wa ko a b'a ɲini anw jamanadenw fɛ ko an ka hakili kɛ kelen ye an k'an bolo di u ma yaasa u ka baara a bɛ se ka kɛ cogoya min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la Bamanti wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ ban Maliba kɔnɔna la ani an bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na an ka jamanakuntigi General d'armée Asimi Goita ale ni a tɔw minnu ye fanga dafiri kɛ utukalo tile 18 san 2020 wagati ni o ye Maliki Jaw Sadio Kamara Ismaël Wage fo ka taga se Modibo Kone ma olu ka General Jara sɔrɔli conseil des ministres min kɛra octobre kalo tile 16 san 2024 kalata sɛbɛnw baara daminɛlen don an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔna ko ani ni ale an ka gouvernement ka kuma lasebaa ye ni o ye General Abdoulaye Maïga fo ka taga se EG ni o bɛ wele nanzarakan na autorité indépendante de gestion des élections ni o jɛkulu sigilen bɛ an ka kalataw koɲɛ ɲɛnabɔli ma o ɲɛma Mustafa Sise olu wulila ka taa an ka 4e arrondissement u bɔlen kɔ ye u taara Lafiyabugu mairie la ani 6e arrondissement fo ka taga se Mayanbugu mairie ma yaasa ka taa baaraw bɛ ka taa taabolo min na ka taa o lajɛ u ka nin taama ninnu kɔfɛ min ye an ka General Maïga ye ni o ye Abdoulaye Maïga ye ale ye a jira ko an ka jamanakuntigi General d'armée Asimi Goita ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye kalata bɛ se ka kɛ cogoya min na ban Maliba kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na wa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sen don a la cogoya min na o kɔ a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka senamatɔn maaw ma fo ka taga se an ka diinɛ ɲɛmaw ani an ka laadala kow ɲɛmaw ko u ka fara u kan yaasa min ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sen don nin kalata koɲɛ ɲɛnabɔli ma cogoya min na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu bɛ ni olu si sera kalata ye ko olu bɛ se ka u sen don cogoya min na nin ko la wa o kɔfɛ a ye a jira fana ko maa minnu bɛ ni olu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni olu b'a fɛ ka u ka kalata yɔrɔw ka olu falen ni wulili ka gɛlɛw ma ko u ye fɛɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na sabula u ye site bila an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o site ye www.ralemali.ml ko ni i donna o kɔnɔna la i bɛ se ka i ka kalata yɔrɔ ka o yɛlɛma wa a ye a jira ko nin site in bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ o kɔfɛ min ye EG ɲɛmaa ye ni o ye Mustafa Sise ye ale ye a jira ko ale n'a tɔw bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye malidenw ye u bɛ se ka u sen don kalata ko la cogoya min na tarata don octobre kalo tile 22 san 2024 an ka bagan feerelaw ni an ka sogo feerelaw ye a jira k'u bɛna baarabila kɛ baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka sugu 7 min datuguna Bamakɔ yan nɔ septembre kalo tile 19 tɛmɛnen ko u ka baarabila kun de ye o ye sabula u ye a jira ko nin sugu ninnu datugunen kɔfɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye an ka bagan minisiri fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔli ma u n'u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogoya min na ka ɲɔgɔn faamuya a ko la ko nka ko fura ma sɔrɔ a la u ma se ka ɲɔgɔn faamu sabula yɔrɔ ma sɔrɔ ka di olu ma olu bɛna u ka baganw feere yɔrɔ min na ayiwa ko ni yɔrɔ ma sɔrɔ ka di olu ma fɛɛrɛ tɛ olu fana bolo u bɛ u ka baganw lasago yɔrɔ min na
ko olu bena ni baarabila in kɛ ni fɛɛrɛ sɔrɔla a ko la cogoya min na ka sigiyɔrɔ di u ma ko olu na baara daminɛ o wagati kɔnɔna la. An ka jamanakuntigi General d'armée Assimi Goïta ale ka bɔlɔlɔ siraw kan Twitter kan a ye a jira ko bamanci wale min kɛra octobre kalo tile 23 san 2024 Ankara Turkikaw fɛ ko nin kɛra waleya cɛjuguba ye wa a ye a jira Turki jamana ɲɛmaaw la ko malidenw bɛ u kɔ bi u bɛ u kɔ sini sabula ko Turki ye a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ban Maliba ma wagati min na ban Maliba tun bɛ degun kɔnɔna la bamanciya wale ye a sababu ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɛnɛba min bɛ sigi Burkina Faso o labaarakɛlaw ye ni o bɛ wele nanzarakan na Salon international de l'artisanat de Ouagadougou CIAO ni o daminɛna octobre kalo tile 25 ni a bɛ kun cɛ novembre kalo tile 3 san 2024 a kɛnɛ kan u ka jamanakuntigi Ibrahima Traoré ale tun bɛ yen a ye a jira ko nin kɛnɛ in sigikun tɛ ye dɔwɛrɛ ye min ye Burkina bololabaarakɛlaw ye u bɛ se ka u ka seko n'u ka dɔnko yira cogoya min na diɲɛma la ani maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ni u bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka taga nin kɛnɛ in na ɲɛnamaya olu fana bɛ se ka u ka seko yira cogoya min na nin kɛnɛ in sigili hukumu kɔnɔna la min ye UE ni o ye Union économique ye olu ye CFA wari $130 de bila sen kan yasa nin tako 17 in a bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya min na wa ni wari in dili kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Burkina bololabaarakɛla 20 a dugu 13 kɔnɔna la olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u ka bololabaara kɔnɔna la o kɔ min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Ibrahima Traoré a ye foli lase Burkina bololabaarakɛlaw ma u ka cɛsiri wale la wa a ye Mali ni Niger jamanadenw minnu ni u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa nin kɛnɛ kan a ye u fo kosɛbɛ olu min ye jamana ye minnu welela kɛrɛnkɛrɛnnenya la. N'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire kalanfaw ni kalanbaw ka baarabila heure 72 kɔfɛ ni o ye 72 heures ye nanzarakan na u ka kalan minisiri Mariatou Kone ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan yasa ani u ka lafasali tɔnw bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na alamisadon octobre kalo tile 24 san 2024 Grand Bassam a kɛnɛ kan min ye u ka minisiri caman o de tun bɛ a kɛnɛ kan wa min ye minisiri in ye ani u ka kalanfaw n'u ka kalanbaw ka lafasali tɔn 11 de tun bɛ ka nin kuma kɛ a ye a jira ko u yɛrɛ kelen bɛ ka kuma se min ta ɲina kalan tagaɲɛ kɔnɔna la ko o de ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka fasoden ɲumanya jira cogoya min na yasa kalan ɲuman o bɛ se ka kɛ sifinnakaw kunna wa ko min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ko olu sigilen bɛ ka da a la fana ko u ni u bɛna se ka ɲɔgɔn faamuya yasa kalan bɛ se ka daminɛ ko kura cogoya min u ka jamana kɔnɔna la ani sifinnakaw bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ min ye kalanfaw ni kalanbaw ka lafasali tɔn ɲɛma dɔ ni o ye Bliblin David ale ye kuma ta ale ye a jira ko nin jara olu ye bi nin jara u ye sini wa ko ale ni a tɔw bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yasa sifinnakaw u bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la. O kɔfɛ kunnafoni min b'an bolo o tɛ kunnafoniya duman ye sabula MIFA bɛɛ lajɛlen dusukun kaminen bɛ a da an lajɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an balimakɛ Layi ni ale tun ye an ka kameramani ye MIFA kɔnɔna la ala ye ale ka kalifa minɛ a la octobre kalo tile 15 san 2024 an b'a fɔ ko ala ka lahara sɔn sumaya a ye ala ka yenw sayamani yan ye ala ka tako ɲuman di an yɛrɛ ma. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka sankɔrɔta ala k'o di an ka finitigilakaw ma ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.